bi kunnafoni bakurubaw la Mali baarakɛlaw ka lafasali tɔnba min bɛ anw ka jamana kɔnɔna na n'an ko a ma ko UNTM olu kɔni kelen don ka boloda tuguni ko ECHO u tɛna taa tile 5 baara bila la anw ka jamana kɔnɔna na. Ka kɛ ni lakanabaliya min sabatilen don anw ka jamana kɔrɔnfɛla la burudamɛ maa 30 bɔɲɔgɔnko olu kɔni bɔnɛna u ni na nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna na. Aw bisimila a ka bi kunnafoni kɛnɛ kan ka bɛn ni jumadalihula kalo tile 10 ye hejira san 1440. Mali baarakɛlaw ka lafasali tɔnba ni an b'a fɔ ma ko UNTM tile 3 baara bila kɛlen anw ka jamana kɔnɔna na u kɛlen don ka boloda tuguni ka fɔ février kalo yɛrɛ tile 11 ka taa a tile 15 la u bɛna baara bila wɛrɛ kɛ anw ka jamana kɔnɔna na min ni a kuntagala yɛrɛ bɛ taa tile 5 bɔɲɔgɔnko la ka sababu kɛ degun ni gɛlɛya minnu kɔni bɛ olu yɛrɛ ka u ka ɲɛfɔcogo la. Baarakɛlaw ka lafasali tɔn yɛrɛ a ɲɛmɔgɔba Yakuba Kacile ale kɔni ye dantigɛli kɛ kunnafoni sɛbɛnw na a y'a yira k'a fɔ degun kɔni ni tɔɔrɔya o kɔni bɛ Mali baarakɛlaw kan an bɛ don min ko bi ka taa se sara yɛrɛ ta fanfɛla ma ani degun wɛrɛw. Walasa an yɛrɛ bɛ se ka faamuyali sɔrɔ nin kisɛ in na Mayimuna Kulubali ale ye ɲinini min kɛ an ka jɛ k'o seereyaw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Kunu araba ministre ɲɛma Sumeli Bube Mayiga ale ni Union nationale des travailleurs du Mali UNTM maaw ye ɲɔgɔn ye kɛ ni o ye Mali ka faso barada jɛkulu maa dɔw faralen ɲɔgɔn kan u ka ni ɲɔgɔn ye kɔni tun ye min ye ka se ka ɲɔgɔn ye ka kuma UNTM maaw yɛrɛ kɔni tun ye laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw kɛ u ka se ka kuma o laɲiniw kan togoya min na o ni ministre ɲɛma Sumeli Bube Mayiga ka ni ɲɔgɔn ye kuma in tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ a yɛrɛla k'a fɔ ko min kɔni ye ni maa ninnu ye kɔni b'a fɛ ka tile 5 baara bila boloda u ye tile 5 baara bila boloda ŋaniya siri ministre ɲɛma Sumeli Bube Mayiga ka ni ɲɔgɔn ye in na a kelen tun tɛ a yɛrɛla k'a fɔ ko min ye gouvernement maa caman ye olu tun bɛ a nɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka secrétaire général Yakuba Katile o tun bɛ a nɔfɛ a ka nin taama na k'a fara Mali UNTM jɛkulu maa dɔw kan u ka kumaɲɔgɔnya in kɔnɔna la min ye ministre ɲɛma yɛrɛ ye a y'i sinsin k'a fɔ ko ni maa ninnu kɔni ye laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen minnu kɛ ko olu bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa u bɛ se ka UNTM ni o ye faso ka baarada jɛkulu faralen ɲɔgɔn kan ko u bɛna laɲini ninnu lajɛ ka u sabati o kɔnɔna la a yɛrɛla k'a fɔ ko a ye sira dɔw yira u la sira minnu ni olu bɛ tali kɛ u ye laɲini minnu yɛrɛ kɛ ni a bɛ fɔ o ma revendication k'a fɔ ko u bɛna laɲini ninnu bɛɛ ta ka u don ba la o laɲini dɔw ye mun ye a bɛ fɔ minnu ma ko prime ale ni indemnité olu b'a la maaw u kan ka sɛgɛlafiɲɛbɔ kɛ ni a bɛ fɔ o ma retraite wagati min na olu b'a la fo ka taa a se laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen wɛrɛw ma a y'a yira k'a fɔ ko ni laɲini ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna ta ka a don ba la o kɔnɔna la ni laɲini ninnu bɛɛ kɔnɔna la ministre ɲɛma Sumeli Bube Mayiga a kɔni ye ɲɛfɔli kɛ UNTM maaw ye k'a fɔ ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la k'ale bɛna jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen sigi sen kan jɛkulu min n'o ka baara kɔni bɛna kɛ walasa ka se ka ninnu ka laɲini ninnu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ni a bɛ fɔ olu ma ko les futurs accords o laɲini min ni bolo bilala o sɛbɛnw na Mali gouvernement ɲɛma ale ni UNTM maaw ni ɲɔgɔn cɛ Isufi Mayiga ni ale yɛrɛ UNTM secrétaire général ye ni ale yɛrɛ de b'u ka kow bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ale ye a yira k'a fɔ ko hali n'o y'a sɔrɔ ministre ɲɛma Sumeli Bube Mayiga a ye bilasiralikan minnu di olu bɛ taga u yɛrɛ jimi siraw fɛ o bilasiralikan ninnu ko o tɛna olu labɔ u ka laɲiniw okumu kɔnɔ togoyasi la ko olu ye laɲini minnu kɛ olu bɛna to o de okumu kɔnɔna la o kɔnɔna la u ye bagabagalikanw ta k'a fɔ ko k'a daminɛ bi alamisa in na janvier kalo tile 17 san 2019 ko olu kɔni bɛna baarabila sɛbɛn kura wɛrɛ boloda baarabila sɛbɛn min ni o bɛ taa i jɔ tile 5 bɔɲɔgɔnko baarabila la ni u bɛ fɛ ka o boloda ka kɛɲɛ ni février kalo natɔ tile 11 ka taa a kun cɛ février kalo tile 15 san 2019 na o kɔnɔna la laɲini minnu kɛra n'o y'a sɔrɔ o laɲiniw donna bala walima n'o o ma don da la u bɛ taa u ka baarabila fɛ bɛnkan sɛbɛn min tɛgɛnɔbilara Mali yɛrɛ ni Banbagaci jɛkuluw ni ɲɔgɔn cɛ minnu tun sigilen don anw ka jamana yɛrɛ kɔrɔnfɛla la o tɛgɛnɔbila min kɛra bɛnkan sɛbɛn in na ni a yɛrɛ baaraw kɛra Algérie jamana kan nka tɛgɛnɔ kɔni nana bila la Bamako yan nɔ jɛkulu dɔ sigilen bɛ walasa ka se ka bɛnkan sɛbɛn in ka a tɔpɔtɔ ni a bɛ f'o ma ko comité de suivi o comité de suivi u ka sigi tako 31 na a yirala o kɛnɛ kan k'a fɔ CFA miliyari 2 o de bɛna bɔ ka don a bɛ fɔ min ma ko cɛmancɛla fanga n'a bɛ fɔ ma ko autorité intérimaire minnu kɔni bɛ ka sigi anw ka jamana yɛrɛ kɔrɔnfɛlaw la walasa basigi yɛrɛ ani kolosuma bɛ se ka na anw ka jamana kɔnɔna na cogo min na ni CFA miliyari 2 in de bɛna ta ka don o baaraw da fɛ
walasa an yɛrɛ bɛ se ka faamuyali sɔrɔ nin kisɛ in na Jamila Traore ale ye ɲinini min k'a la an ka jɛ k'o siraw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. An ka jamana kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye bɛn ani basigi hukumu kɔnɔna ye an ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ fɛn min ye sigi ka fɔ bɛn fo ka taa se maliden bɛɛ lajɛlen ka bolodi ɲɔgɔnma ma ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Lasine Buware. Ale kɔni ye ɲɛfɔli kɛ fɛn min ye sigi min bɛ kɛ waasa ka bɛnkan min bɛ an ka jamana ani mamurutilenw ni ɲɔgɔn cɛ o waleyali u bɛ matarafa cogoya min na nin kɔni kun ye a sigi bi 31 ye. Wa sigi kɔni kɔnɔna la fɛn min ye Lasine Buware a y'a yira k'a fɔ an ka jamana bɛna nafolo miliyari 2 ni a nɔ kan fɛn de kɔni bila an ka jamana ka lasigiden minnu bɛ kɔrɔyan fan fɛ waasa olu bɛ se k'u ka baaraw kɛ cogoya min na jamana bɛn ani a basigi u bɛ se ka sabati cogoya min na bawo a yirala k'a fɔ fɛn min ye jamana ka lasigiden ninnu ye olu ka baaraw bɛna kɛ sababu ye maliden bɛ fan o fan u ka se ka i mako ani lako sɔrɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni dekun ye. A yirala k'a fɔ ni kasabi kofɔlen min filɛ nin ni an ka jamana ɲɛmaaw bɛna fɛɛrɛ kɛ ni k'a bila an ka lasigiden minnu bɛ jamana kɔrɔyan fan fɛ a kun tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min ye ɲɛta baaraw olu bɛ se ka sabati cogoya min na i n'a fɔ a bɛ fɔ bɛnkan sɛbɛnw kɔnɔ cogoya min na. Wa fɛn min ye minisiri Lasine Buware a y'a yira k'a fɔ jamana bɛna wuli ka jɔ caman de kɛ waasa fɛn min n'a bɛ fɔ a ma ko jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka bolodi ɲɔgɔn ma ni ka jɛ ka wuli ka u hakilina kɛ kelen ye fo ka taa se maa minnu ni olu kun bɛ ka dɛmɛ ta ni ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma ka kɛɲɛ ni lakana yɛrɛ sabatili ye olu bɛ se k'u ka maramafɛnw bila cogoya min na ni a bɛ fɔ a ma ko désarmement fo ka taa se maa minnu bɛ yen nɔ n'olu kɔni ye kɛlɛ kɛ kosɛbɛ an ka cɛdenw fo ka taa se mamurutilen minnu yɛrɛ fɛnɛ kun bɛ wuli ka jɔ la olu bɛ se ka fara an ka jamana baarakɛlaw ka cogoya min na waasa fɛn min ye basigi o bɛ se ka sabati u y'a yira k'a fɔ hukumu kelen de kɔni kɔnɔna la an ka minisiri kɔni ye a yira k'a fɔ fɛn min ye laɲini min kun b'olu la san 2018 na waasa fɛn min ye nin bɛnkan sɛbɛn in a bɛ se ka waleya cogoya min na ko o kɔni caman kɔni sera ka bɔ a sira fɛ nka sa a yirala k'a fɔ o waati kelen kɔni na fɔɲɔgɔnya dɔ kɔni bɛ sema ani plateforme kɔni ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an songo cercle la nka u kɔni ye a yira k'a fɔ ko fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bɛna tigɛ waasa fɛn min ye nin kulu kofɔlen filaw ye u bɛ se ka bɛn fɔla cogoya min na ka kɛɲɛ ni an ka jamana ɲɛmaaw bɛ ka fɛɛrɛ min tigɛ waasa fɛn min ye an ka jamana kɔrɔyan fan a bɛ se ka basigi cogoya min na hakaja Mali jamana yɛrɛ a bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na. Wa fɛn min ye maa faamuyalen dɔw kɔni bɛ k'a fɔ ko fɛn min ye nin miliyari kofɔlen 2 ni a nɔkan fɛn k'o tɛna kɛ sababu ye cogoya si la ka fɛn min ye an ka kɔrɔna mankan o ka a banko ye nka olu y'a yira k'a fɔ fɛn min ye sigi ka fɔ ka se ka sigi ni ka dekun bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ ɲɔgɔn ye ko o de kɔni bɛna kɛ fura ye min bɛ se ka an ka jamana bɛn ani a basigi sabati cogoya min na an bɛ dugawu de kɛ ala ka hakili ɲuman di maliden bɛɛ lajɛlen ma waasa an bɛ bɛn ani basigi min nɔfɛ o bɛ se ka sabati cogoya min na. I n'a fɔ aw yɛrɛ caman bɛ a kalama cogo min na jamana ɲɛmɔgɔw tun ye hakilina dɔw ta wagati tɛmɛnenw na ka yira k'a fɔ Mali yɛrɛ binnen don dingɛ min kɔnɔna na ni wagati laban ninnu na ka ɲini maliden yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fɛ an ka yafa ɲɔgɔn ma bɛɛ lajɛlen ka se k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa malidenw yɛrɛ na don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o kuma min kɔni fɔra nanzarakan yɛrɛ la n'an k'a ma ko loi d'entente nationale an ka sɔrɔsi fugulan bilenmantigiw n'an k'u ma ko bere rougiw n'u u kɔni bɔnɛna o nin na san 2012 wagati tuma min na fanga daraki kɔni kɛra anw ka jamana kɔnɔna na olu somɔgɔw kɔni wililen don ka jɔ kɛ nin wagati laban na ka yira k'a fɔ olu minnu denw bɔnɛna o nin na wa u yɛrɛ kelen don ka jalaki bi maa min kan o de ye Amadu Aya Sanogo ye a donnin kama ale de tun ye fanga daraki kɛ ka fɔ kiiri kɔni ka boli Amadu Aya Sanogo ani a nɔfɛmɔgɔw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kan ka fɔ malidenw kɔni ka yafa ɲɔgɔn ma nin togoya na tantɔ ka sɔrɔ kiiri kɔni ma tigɛ fugulan bilenmantigiw n'o ye sɔrɔsi fugulan bilenmantigiw ye olu kɔni fɛla tɛ nin ye cogo si la ɲinini minnu kɛra a ko la Mayimuna Kulubali fɛ an ka jɛ k'o siraw lajɛ. Mali kunkanko kibaruyaw la san 2012 bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kabi wagati ni basigibaliya donna an ka jamana kɔnɔ o wagati kelen na Mali finitigilaka minnu ni a bɛ fɔ olu ma ko bere rouge ni o maa mugan bɔɲɔgɔn ko kuntununa olu maa minnu ni olu tunna kalo damadɔ tɛmɛlen kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko u kɔni su nana ye Bamako fan dɔ la kɛrɛnkɛrɛnnen la maa dɔw kɔni y'a fɔ k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye dingɛba dɔ ye n'u b'a fɔ olu ma ko fosse commune maa dɔw y'a yira k'a fɔ ko ni maakofɔlen ninnu su yera o de kɔnɔna la Mali yɛrɛ faaba kɔnɔna la ni o ye Bamako ye o waliya tara ka o finitigilaka minnu sɛgɛrɛ olu somaw kɔni bɛ ka wuli ka jɔ suguya bɛɛ lajɛlen kɛ ko min ye ni waliya min ni a tara ka olu somaw sɛgɛrɛ ko olu kɔni b'a fɛ o kiriw kɔni baaraw bɛ se ka daminɛ cogoya min na o maa jɔnjɔn ninnu ka faamuyali la maa min bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ ye fangajaso wale ta ka kɛ an ka jamana kɔnɔ Amadu Aya Sanogo an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan ni a minɛlen bɛ maaw bolo olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko min ye ni maa kofɔlen ye Amadu Aya Sanogo ko ale de kɔni nɔ jɔnjɔn ye nin ko in ye o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen o y'a yira k'a fɔ ko
Amadou Aya Sanogo ale ni a nɔfɛ mɔgɔw ko olu de kɔni nɔ bɛ ni maa kofɔlen ninnu ka fatuli la ni maa ninnu somɔgɔw u kɔni bɛ wulikajɔ nasɔnya sugu bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko kabi san 2013 waati u kɔni bɛ ka Amadou Aya Sanogo de bɛ ka jalaki ni waliya in kɛli la kabi alamisa don janvier kalo tile 10 san 2019 waati ni waliya min kɛra o hukumu kɔnɔna la jɛkuluba min sigira n'u y'o tɔgɔ da ko association des parents et épouses militaires assassinés u y'a yira k'a fɔ ko san 2012 wagati maa minnu ni olu cɛw u denw fo ka taa a se u furukɛw ma ni olu bɔnɛla olu de ye jɛkulu sigi k'o jɛkulu tɔgɔ da ko association des parents et épouses militaires assassinés o jɛkulu min ni o sigilen don olu bɛ wuli ka jɔ la kabi janvier kalo tile 10 waati san 2019 ka yira k'a fɔ ko ni waliya min tara ka olu kɔni somaw sɛgɛrɛ ko nin ko ninnu kɔni tɛ se ka to ɲangibali ye togoya si la u ko k'olu kɔni tɛna se ka kɔnɔli kɛ tugu olu ka maa minnu bɔnɛliw ni na ko olu bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ sisan ko fanga yɛrɛ ka se ka fɛrɛ kɛ togoya bɛɛ lajɛlen na ni waliya minnu tara ka olu somɔgɔw sɛgɛrɛ ko nin kɔni ye ko ye ko min ni a tɛ se ka bɛn togoya si la u y'a yira k'a fɔ ko Mali sariya sɛbɛnw tɛ sɔn togoya si la ni maa fatogo jugu ninnu minnu tara ka olu somɔgɔw sɛgɛrɛ ko ani ɲangili ka kan Mali sariyaw la n'a bɛ fɔ olu ma ko code pénal hali k'a fɔ ko Mali yɛrɛ kɔ kan ko nin n'a ɲɔgɔnnaw kɔni ni ɲangili de ka kan o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ u y'a yira k'a fɔ ko ni nin ta k'a lajɛ ko nin kɔni ye crime contre l'humanité de ye ka dankari adamadenya yɛrɛ hakɛw la k'u tɛna bɛn togoya si la ko o de hukumu kɔnɔna la Amadou Aya Sanogo o ni a nɔfɛ mɔgɔw minnu ni olu de kɛra nin waleya in kɛbaga ye ko a kan ka yira Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na ani kɔkamɔgɔw yɛrɛ la k'a fɔ ko olu de ye nin waleya jugu in ta k'a kɛ ka maa dɔw denw ani maa dɔw furukɛw kɔni ntanya i n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna cogo min na an ka bakurubaw la jamana yɛrɛ kɔrɔnfɛla la burudamɛ maa 30 bɔɲɔgɔnko minnu kɔni bɔnɛna o nin na nin kɔni waleya in kɛra nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna na ni a kuma kɔni cayara jamana yɛrɛ kɔrɔnfɛla la bari ɲɛfɔcogo y'a yira k'a fɔ tuma ni tuma nin kɔni bɛ kɛ burudamɛ maa 15 bɔɲɔgɔnko a tɛ dɔgɔkun 2 fɛnɛ bɔ olu kɔni bɔnɛna o nin na ni yɛrɛ anw ka jamana yɛrɛ kɔrɔnfɛla ta k'a lajɛ siyaw yɛrɛ dama fɛnɛ ka ɲɔgɔn kɛlɛ kɔni bɛ yen nɔ burudamɛw ka taa se o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw caman ma minnu kɔni ye an ka jamana yɛrɛ kɔrɔnfɛla sigibaw ye nin ye degunba de ye bi in na fo jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔ kɛ walasa fɛɛrɛw yɛrɛ bɛ se ka boloda ɲinini minnu kɛra a kisa kan an ka jɛ k'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ ka kɛ ni lakanabaliya min sabatilen don anw ka jamana yɛrɛ kɔrɔnfɛla la min kana jamana yɛrɛ camancɛ bolo kan o hukumu kɔnɔna na siyaw yɛrɛ dama ka ɲɔgɔn fa ko Mali kɔnɔ o kɔni bɛ ka kɛ laada ye an bɛ don min na komi bi kunnafoni kɔni y'a yira k'a fɔ maa 30 bɔɲɔgɔnko olu kɔni de bɔnɛna u nin na minnu kɔni bɛɛ lajɛlen burudamɛlakaw ye jamana yɛrɛ kɔrɔnfɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Menaka yɛrɛ masurunya la nin kɔni ye dugu 2 ye maramafɛn tabaga jɛkulu dɔw kɔni nana dugu ninnu daminɛ wa a jirala k'a fɔ u kɔni tun bɛ motow de la wa maramafɛn yɛrɛ cɛjugu caman tun bɛ u bolo u sɔrɔla ka na mugu de ci maaw la tantɔ tugu la Menakakaw yɛrɛ ka mɛri Nanu Kotia ale ye dantigɛli min kɛ ale yɛrɛ y'a yira k'a fɔ maa min yɛrɛ bɔnɛna a nin na n'i ye a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan a ka ca ni maa 30 ye olu yɛrɛ ka jatedenw y'a yira k'a fɔ a bɛ taa maa 30 ani maa 4 bɔɲɔgɔnko de la minnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye burudamɛw ye nin dugu 2 kɔni bɛɛ lajɛlen tɛnkunnen don ɲɔgɔn na u bɔra dugu kelen na ka sɔrɔ ka taa dugu tɔ kelen dɔ la ka ni maa fa wale ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kɛ nka maramafɛn tabaga jɛkulu minnu kɔni nin waleya cɛjugu in kɛ u kɔni bugunatigɛ ma se ka dɔn cogo si la u kɔni bɛɛ lajɛlen daw tun belenkelen don maa dɔw kɔni ka seereya la a kɛra minnu yɛrɛ kɔni ɲɛna walima an bɛ se k'a fɔ minnu yɛrɛ sera ka kisi nka n'i ye nin waleya cɛjugu kɛbaa ninnu ta k'a lajɛ u bɛɛ lajɛlen de tun bɛ motow sanfɛ ni u b'u ka munumunu salo yɛrɛ kɛ n'o ye an b'aw hakili lajigi k'a fɔ a tɛ tɛmɛ kalo 1 bɔɲɔgɔnko fɛnɛ kan jamana yɛrɛ kɔrɔnfɛla la burudamɛ maa 15 bɔɲɔgɔnko olu fana bɔnɛna o nin na ka sababu kɛ nin cogoya kelen in fɛnɛ ye wa n'i ye nin maa ninnu yɛrɛ ka waleyaw jateminɛ k'a lajɛ bamanci jɛkulu ninnu ka taa se jatigɛ wale yɛrɛ kɛbaw ma hali ni y'a sɔrɔ u kɔni tɛ ka se ka bɔ dɔ ɲɔgɔn na cogo si la an ka jamana yɛrɛ kɔrɔnfɛla la ninnu bɛɛ lajɛlen ye degun ye an b'aw hakili lajigi k'a fɔ ni yɛrɛ ye anw ka jamana ta k'a lajɛ san 2018 kɔnɔna na siyaw yɛrɛ dama ka ɲɔgɔn fa jamana yɛrɛ camancɛ la ka taa se jamana yɛrɛ kɔrɔnfɛla la a bɛ taa se maa 100 sigiyɔrɔma caman ma minnu kɔni bɔnɛna o nin na nin kɔni ye gɛlɛyaba de ye ka ɲɛsin anw yɛrɛ ka jamana ma ni yɛrɛ jamana camancɛ bolo ta k'a lajɛ fulaw ni dɔgɔnɔw bamananw ka taa se bozow ma ninnu yɛrɛ damaw kɔni ka ɲɔgɔn fa u kɔni kelen don degunba de an bɛ don minɛ komi bi wa ni yɛrɛ jamana kɔrɔnfɛla fɛnɛ ta k'a lajɛ burudamɛw ka taa se tawusaku ma ka taa se imgadu ma ninnu bɛɛ lajɛlen siya ye minnu kɔni bɛ jamana yɛrɛ kɔrɔnfɛla la wa ninnu yɛrɛ damaw fɛnɛ bɛ ka ɲɔgɔn fa ninnu bɛɛ lajɛlen degun ni kamanagan de ye ka ɲɛsin anw ka jamana ma nka maa bɛ k'i yɛrɛ ɲininka mun dun y'a to siyaw yɛrɛ dama bɛ ka ɲɔgɔn fa nin cogo in na tantɔ ni dun ye siyaw jateminɛ anw ka jamana
jamana kɔnɔna na u ka sigi u ka kɔrɔ ni san 100 caman ye nka kana ye olu ka wuli ɲɔgɔn kama suko ni dugusɛjɛ cɛ tantɔ cogo la ka ɲɔgɔn bɔnɛ ɲɔgɔn nin na o kɔni ye degun ni gɛlɛyaba de ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔna na ɲiningali kɔni bɛ kuncɛ ni yɔrɔ min ye o de ye maramafɛn tabaga jɛkulu minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔna na kɛlɛbolo dɔw kɔni tun nan bɛ ka ni cogo anw ka jamana kɔnɔna na u yɛrɛ ka ɲɛfɔcogo la ka fɔ u nan bɛ Mali kumabɔ ni a bɛ fɔ o ma ko MINUSMA ka taa se barikani ma ninnu finitigilakaw u jɔyɔrɔ ye jumɛn ye nin ko la dɛ ni ye ɲininkali min ni a tɔ min gulonnen bɛ to farafinna kibaruyaw ka taa se diɲɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen ma an ka o lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Tunisikaw ka kunnafoniw na ni alamisa in na fɛn min ye Tunisi faso baarakɛlaw ye ni a bɛ fɔ olu ma ko les services publics olu kɛlen do ka baarabila boloda ni alamisa in na baarabila min nu u bɛ ka laɲini kɛ walasa dɔ bɛ se ka fara u ka saraw kan cogoya min na a yirala k'a fɔ ko nin kɔni ye fɛn min ni a ma deli ni ɲɔgɔnna ma deli ka k'u fɛ yen nɔ faso ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ka baarabila boloda u ye nin baarabila min n'u y'o boloda o senfɛ a yirala k'a fɔ ko a kɔni kɛra yɛlɛmabolo ye ka ɲɛsin u ka yɔrɔ caman ma minnu ye faso ka ekɔlisow ye ni olu ye école publique ye olu kɔni datugulen bɛ fo ka taa se a bɛ fɔ minnu ma ko transport en commun olu yɛrɛ fɛnɛ yobo yabara u ka faso ka pankurun barada min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ o ma ko Tunisie Air olu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni yobo yabala ko sabu kɛ nin baarabila bolodalen kofɔlen ye ni hakilina bɛɛ lajɛlen taara u ka jɛkuluba min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ o ma ko UGTT ni o ye puissance centrale syndicat ye ale de kɔni ye wele bila faso ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko bɛɛ kɔni k'i jɔ i ka baarayɔrɔ da la ka sɔrɔ ka nin baarabila kofɔlen ninnu boloda ni ye a ta k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ ko faso ka baarakɛla de ka ca ka tɛmɛ jama bɛɛ lajɛlen kan o de kosɔn min ye u ka faso baarabila ye a yirala k'a fɔ ko a kɔni bɛ ka kɛ defo ye u ka jamana yɛrɛ ma o kɔnɔna la u ka syndicat ninnu ni o ye u ka baarakɛlaw faso ka baarakɛlaw ka lafasatɔnba ye a yirala k'a fɔ ko a bɛ ka laɲini min kɛ ni ye a ta k'a lajɛ ko laɲini don laɲini min ni a yɛrɛ fanga ka bon kosɛbɛ o laɲini a dun tun yirala k'a fɔ ko u ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔni tun kelen don ka laɲini wɛrɛ ta k'a ɲɛsin nka min ye ni centrale syndicale ye olu kɔni bɛ ka laɲini min kɛ o laɲini ko o de fanga ka bon ka tɛmɛ u ka jamana ɲɛmɔgɔw kun kelen bɛ ka laɲini minnu kɛrɛnkɛrɛn o laɲini bɛ tɛ i jɔ baarakɛlaw ka sara ni o y'u u ka jamana yɛrɛ nafolo ye a bɛ fɔ o ma ko dinar 70 ko ni o bɛ bɛn euro wari 20 ma o de tun bɛ ka di san 2019 in na ka bɔ san 2019 na fo ka taa a se san 2020 ma a yɛrɛla k'a fɔ ko fɛn min kɔni bɛ se dinari 100 ani dinar 10 bɔɲɔgɔnko ko o de bɛna jɔ u ka baarakɛlaw ye ni o bɛ taa bɛn euro wari 30 bɔɲɔgɔnko ma u ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔni tun ye o wari o kasabi ko fɔlen de fɔ k'a fɔ ko o bɛna d'u ma nka min kɔni ye laɲini a yirala k'a fɔ ko laɲini kɔni bɛ o sanfɛ arabadon u ka jamana minisiri ɲɛma ni o tɔgɔ ye Youssef Sahedi ye ale kɔni tun bɔra k'a fɔ u ka jabaraninw kan k'a yira k'a fɔ ko laɲini min n'u u ka jamana faso baarakɛlaw kɔni bɛ ka wuli ko o laɲini ɲɛɲini ko o ye laɲini min u ka faso baarada min ɲɛsinnen don wariko ma ni o ye finance publique ye ko o kɔni tɛna sɔn ni laɲini ninnu ma tugasi la ko sabu n'i ye a ta k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ ko a kasabi ka ca kosɛbɛ u ko o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ ko u kɔni bɛna sigi tile kelen tɛmɛlen baarabila kɔfɛ ko u bɛna sigi u ni faso ka baarada mɔgɔw ka se ka kuma u kana fɛn dɔw da yira u la o kɔnɔna la u ka jamana ɲɛmɔgɔ y'a yira k'a fɔ ko maa minnu ni a bɛ fɔ min ma ko service minimum ko o maaw kɔni dɔw bɛ yen nɔ minnu ni olu tɛna se ka fara nin grève in kan cogoyasi la ni o ye baarabila ye ko olu maaw ka bɔ ka taa baara kɛ hali n'a kɛra maa damadɔ ye o dɔw ye jumɛn ye maa minnu ni olu ɲɛsinnen don bolimafɛnkow ma o ni maa minnu ɲɛsinnen don jikow fo ka taa a se kurankow ma olu maaw kɔni ko olu ka bɔ ka se ka taga baara kɛ hali n'a kɛra heure damadɔ ye n'i ye nin bɛɛ ta k'a lajɛ a yɛrɛla k'a fɔ ko fɛn min kɔni y'u ka jamana kalafilikow ye ni o y'u ka élection législative ye fo ka taa a se présidentielle ma k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni bolodalen don k'a bila ni san 2019 in laban in na o n'a ta bɛɛ min kɔni ye laɲiniw ye ko olu kɔni bɛ ka wuli ka kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi tunisikaw kɔni bɛ damakasi sugu bɛɛ lajɛlen na min o y'u ka baarada maaw ye ka se ka laɲiniw kɛ ka ɲɛsin u ka jamana ɲɛmaaw ma an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bi hali n'o y'a sɔrɔ u ka jamana ɲɛmaaw kɔni b'a la k'a fɔ ko o laɲini ninnu ka a sabatili ka gɛlɛn ninnu Gabon jamana kibaru la fɛn min ye Gabon jamana ɲɛma Ali Bongo ale kɔni seginna ka taa Maroko hali n'a sɔrɔ la an bɛɛ lajɛlen bɔra kalama k'a fɔ a kun seginna ka na u ka jamana la wasa fɛn min ye minisiri 38 minnu donna u ka marabolo la olu bɛ se ka seereyaw bɛɛ lajɛlen kɛ a ɲɛna cogoya min na ka kɛɲɛ ni Gabon jamana baaraw sabatili ye wa a yirala k'a fɔ fɛn min ye o baaraw kuncɛlen kɔfɛ dɔrɔn Ali Bongo a kɔni ye pankuru ta ni ka segi ka taa Maroko jamana la kɛrɛnkɛrɛnnenya la haraba ni o ye Maroko yɛrɛ faaba ye wasa
a ka kɛnɛya sabatili baara o bɛ se ka sabati cogoya min na kunnafoni ninnu kɔni sɔrɔla maaw fɛ minnu ka surun a la kosɛbɛ hali n'a sɔrɔla u kɔni ma kibaruya jɔnjɔn di ka kɛɲɛ ni a yɛrɛ ka kɛnɛya o bɛ cogoya min na an bɛ don min na i komi bi Ali Bongo a kɔni ma tɛmɛ tile kelen kan u ka jamana la wa fɛn min ye baara minnu ni a kɔni y'o kɛ n'u ka minisiri kuran ninnu ye olu kɔni hukumu kɔnɔna la fɛn min ye ja dɔw de kɔni kun bɛ ka tɛmɛ ja minnu kɔni tɛ tɛmɛ ɲɛ kami furaw kan o kɔni kɛra sababu ye ka Gabonka bɛɛ lajɛrɛlen kɔni ga u kamana la bawo kun sigin bɛ k'u ka jamana ɲɛmaa kɔnɔ ni k'a ye cogoya min na u kɔni ma se ka fɛrɛ o ma cogoya si la Ali Bongo Odimba fɛn min ye an hakili b'a la k'a fɔ Octobre kalo tɛmɛnen kɛrɛnkɛrɛnnenya la a tile 24 a kɔni ye bana dɔ kɔni ye a sɔrɔ kumakan jamana la ni a bɛ fɔ a ma ko AVC o kɔni tɛmɛnen kɔfɛ o kun ye a bila ka taa Marɔku jamana la Novembre kalo sa waatiw la wasa a ka kɛnɛya bɛ se ka sabati cogoya min na dɔgɔtɔrɔso la min ni o ye sarawisiw kɔni ka dɔgɔtɔrɔso ye o de kɔni furakɛliw kɔni kɔfɛ o kun ye yɔrɔ dɔ di a ma wasa a bɛ se ka a ni lafiya cogoya min na an bɛɛ lajɛrɛlen kɔni b'a dɔn fɛn min ye Ali Bongo waati min kɔni na a bɔra u ka jamana la ka se bi ma funteni caman de bɛ yen nɔ minnu donna u ka jamana kɔnɔ hali n'a sɔrɔ la ale kɔni danga o de kɔni jamana kalifan bɛ o la an bɛ don min na i komi bi wa fɛn min ye minisiriw ka laadalasigi min bɛ kɛ u ni jamana ɲɛma o kɔni ma se ka boloda cogoya si la i n'a fɔ a kun kan ka kɛ cogoya min na bawo fɛn min ye minisiri kɔfɛlen ninnu ka seereyaw kɔni kɔfɛ dɔrɔn Ali Bongo a kɔni seginna ka taa Marɔku jamana la hakilina jiginna janvier kalo tile 7 tɛmɛnen fɛn min ye sarawisi dɔw kɔni kun ye a laɲini ka se ka Ali Bongo a ka fanga k'o dafiri bawo sarawisi ma 5 kɔni ye fara ɲɔgɔn ka baara kɛ ni ka u kunda ka se u ka jamana arajoso yɛrɛ kɔni na wasa ka se ka jamanadenw bɛɛ lajɛrɛlen lawuli Ali Bongo ka fanga in a bɛ se ka bɔ a ma cogoya min na bawo olu kɔni y'a yira k'a fɔ a ka kɛnɛya bɛ cogoya min na an bɛ don min na i komi bi a tɛ se ka jamana in mara cogoya si la wa an kɔni b'a dɔn k'a fɔ fɛn min ye ni maa 5 kofɔlen kɔni ye maa 1 kɔni bɛ yen nɔ min ni dankarila o ni la a tɔ maa 4 kɔni olu kɔni bɛ an bɛ don min na i komi bi sariya tigilamɔgɔw ka bolo kan an bɛ dugawu kɛ ni kɛnɛya ala k'a di an bɛɛ lajɛrɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gabon masakɛ min ni ale bɛ sɛngɛlafiɲɛbɔ la Marɔku jamana la RDC jamana la fɛn min ye diɲɛ seleke naani ka kuluba min bɛ ni a bɛ fɔ a ma ko Nations Unies kɛrɛnkɛrɛnnenya la o jɛkulu minnu ka waleyaw bɛnnen bɛ adamadenyaw ka hakɛw tangali ma olu kɔni filɛ k'a yira k'a fɔ maa 900 bonyanko de kɔni bɔnɛna a ni la siya woloma kɛlɛ min kɛra ni jamana kofɔlen na décembre kalo kɔni camancɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a tile 16 o ni a tile 18 ni o kɛra dugu 4 bonyanko ni ɲɔgɔn cɛ Congo jamana la kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ min ni u b'a fɔ a ma ko Mayidumbe ni o filɛ nin ye kilomɛtiri 300 Kinshasa ale yɛrɛ ni kɔrɔn cɛ dantɛmɛwalew fanga bɛ ka bonya kɛrɛnkɛrɛnnenya la RDC jamana la wa maa caman de bɛ yen nɔ min bɛ ka bɔnɛ a ni la hakili b'a la k'a fɔ kalata min kun bɛ u ka jamana la décembre kalo tile 30 tɛmɛnen ni mankan ninnu yɛrɛ kɛra sababu ye fɛn min ye nin yɔrɔ kofɔlen ninnu ye kalata ma se ka waleya o yɔrɔw la fɛn min ye nin siya woloma kɛlɛ min ye ni a daminɛna dimanche don fo ka taa se tɛnɛ ma a kɔni kɛra sababu ye ka maa caman bɔnɛ a ni la wa a yirala k'a fɔ ni mankan kofɔlen ninnu kɔni ni kalata fɔɲɔgɔnkaw kɔni tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la cogoya si la nka seereya caman de bɛ k'a yira k'a fɔ fɛn min ye siya minnu ni a bɛ f'u ma ko banunu olu kɔni ni batandenw ka fadenya ka bon kosɛbɛ wa ni waati laban in na a yirala k'a fɔ banunu cɛkɔrɔba dɔ laadala cɛkɔrɔba dɔ kɔni fatura o fatuli kɔni kɔfɛ o kɛra sababu ye k'a balaw kɔni wuli ni maa kofolenw ni ɲɔgɔn cɛ wa maa 100 caman de bɛ yen nɔ min kɔni ni tora a la o ni kɔni kun ye sɛgɛsɛgɛli ni ɲɛɲinini dɔw kɔni bila sen kan wasa fɛn min ye nin dantɛmɛwale ninnu ye ni ka adamadenw kɔni bɔnɛ u ni la a bɛ se k'a dabila cogoya min na Congo jamana la ka dugawu kɛ ala ka bɛn ani basigi sabati farafinna jamana bɛɛ lajɛrɛlen na Cameroun jamana kibaru la fɛn min ye baɲumankɛ tɔnw ka fara ɲɔgɔn kan min bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnyala ni a jɛkulu yɛrɛ la fɛn min ye Reporters sans frontières fo ka taa se jɛkulu minnu bɛ adamadenya ka hakɛw kɔni tanga olu kɔni filɛ nin ye ka kunnafoni di kɛ arabadon Faransi kɛrɛnkɛrɛnyala a faaba la Paris wasa fɛn min ye Cameroun jamana télévision ani arajoso ɲɛmaakɔrɔ ni ale kɔni bɛ kaso la an bɛ don min na i komi bi a bɛ ɲini ka na kalo 30 bɔ a bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogoya min na Cameroun jamana télévision ani arajoso ɲɛmaakɔrɔ Amadou Vamulke ale kɔni minɛlen bɛ an bɛ don min na i komi bi kabini juillet kalo 2016 a yirala k'a fɔ fɛn min ye furuba nafolo ye ko a kɔni kun kɛn bɛ ka dankari o la nka an bɛ don min na i komi bi a ka minɛli in kɔni hukumu kɔnɔna la sigi 15 bɛɛ lajɛrɛlen de kɔni tɛmɛna wa fɛn min ye janvier kalo tile 22 natɔ in ye sigi 16 mina kɛ nka a yirala k'a fɔ sigi tɛmɛnen ninnu kɔni si la seereya si jɔnjɔn si kɔni ma sɔrɔ k'a yira k'a fɔ sika kɛn b'a la ka fɔli min kɛ ko a kɛn
bɛ ka furuba nafolo dun o kɔni seereya sima sɔrɔ o de kumu kɔni kɔnɔna la fɛn min ye Reporters sans frontières o kɔni ye a ɲini diɲɛma fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛkuluba min bɛ yen ni a bɛ fɔ a ma ko ONU min ye nin ma kofɔlen ye a ka hakɛ a bɛ se k'a tanga cogoya min na a yirala k'a fɔ fɛn min ye Cameroun jamana kɔni ye kunnafonidilaw ka baara ka gɛlɛ u ma kosɛbɛ wa fɛn min ye adamadenya hakɛw ye olu kɔni lakananen tɛ cogoya si la baɲumankɛ tɔn caman de bɛ yen nɔ minnu kɔni bɛ haminaw yira ni k'a fɔ fɛn min ye Cameroun jamana k'a fɔ kunnafonidilaw kɔni u ka hakɛw tangalen tɛ kosɛbɛ wa Cameroun jamana yɛrɛ an bɛ don min na i komi bi a jamana ɲɛmaa ni o ye Paul Biya ye ale kɔni bɛ fanga la kabini san 1982 waatiw la wa an hakili b'a la k'a fɔ fɛn min ye san 2017 wagatiw ye RFI ka kunnafonidila min kun bɛ yen nɔ ni ale kɔni bɛ kibaruw di Hausa kan na ni a tɔgɔ ye Ahmed Baba ale yɛrɛ fɛnɛ kun minɛlen bɛ u bolo wa a ye kasoladon kɛ fo kalo 29 bawo fɛn min ye Cameroun jamana ɲɛmaaw ye k'olu sigan bɛ a la k'a fɔ bolodi ɲɔgɔnma wali k'a fɔ ko a bɛ baara dɔw kɛ ni jatigɛ wale kɛbaa min ni a bɛ fɔ olu ma ko Boko Haram. san 2018 na erala ka fɔ ko pirati ni olu ye maaw ye ni maa minnu bɛ yen ni olu kɔni bɛ waleyajugu ta ka maaw sɛgɛrɛ jikan siraw la ni a bɛ fɔ olu ma ko pirati olu ka kojugu kɔni fanga bonyara san 2018 kɔnɔna la jɛkuluba min bɛ yen nɔ ni o sigilen don jikan kunnafoniw yɛrɛ ma ni o ye Bureau Maritime International ye BMI olu ka ɲininiw kɔnɔna la olu ye a yira k'a fɔ ko san 2018 kɔnɔna la ko ni ye a ta k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ a bɛ fɔ yɔrɔ ma ko Golfe de Guinée ale ni Afrique de l'Ouest ko ni waleyajugu nunu fanga bonyara ye nɔ de kosɛbɛ san 2018 kelen kɔnɔna la min ye ataki ye ka waleyajugu ta ka ɲɛsin mɔgɔ ma ko o 201 bɔɲɔgɔn ko o de kɛra salongo min bɛ tali kɛ san 2017 la o kɔni ta tara i jɔ tiɲɛni 180 bɔɲɔgɔn ko o bɛ a yira k'a fɔ ko salongo ta de fanga bonyana ka tɛmɛ san tɔw kan nunu bɛɛ kɛra ɲinini min ni dɔgɔkun tɛmɛlen ne ni nin jɛkulu kofɔlen kɔni ye o ɲininiw bila sen kan ni jikan sira ni ye a ta k'a lajɛ Afrique de l'Ouest jikan siraw a yirala k'a fɔ ko nin ji sira nunu bɛ bɔ Côte d'Ivoire fɛ ka ta tɛmɛ République démocratique du Congo ni olu ye RDC ye ko salongo ni waleyajugu nunu kɛra ninu yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na a bɛ fɔ mun ma ko navire ni olu ye bateau ye bateau minnu n'u bɛ maaw ta ka taa u bila yɔrɔ la ko o bateau kɔni u ye olu dɔw kɔni ka siraw bayɛlɛma ka tila ka a maaw bɔnɛ u ni na ko o bɛ ti i jɔ fo bateau 6 bɔɲɔgɔn ko la ni o ye 6 navire ye ni yɔrɔ nunu ni y'a ta ka lajɛ a yirala k'a fɔ ko nin kɔni bateau jikan bolimafɛn nunu bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛw la k'a fɔ ko u bɛ tɛmɛ nin sira kofɔlen nunu fɛ ni olu ye Côte d'Ivoire fo ka taa a se RDC kaw fɛ yen ma o ɲangiliw kɔnɔna la tuguni min ye jikan bolimafɛn nunu ye n'u y'o wɔrɔ ta ko olu la tiɲɛ ko olu ka siraw yɛlɛma o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko u kɔni ye marifa ci ko siɲɛ 13 bɔɲɔgɔn ko de kɛ ni o ye maa dɔw bɔnɛ u ni na o ni u bɛ maa minnu ta k'olu laturu n'a bɛ fɔ olu ma ko kidnapping ka maaw ta ka tunu n'u ye ka tila k'a fɔ k'u bɛ o wari ɲini o ko la tuguni ko o kɔni camanba de kɛra nin wagati laban nunu na o de kɔnɔna la u ko halisa ko nin jikan sira nunu a bɛ bɔ dugu minnu na ni olu de bɛ tɛmɛ Golfe de Guinée fɛ ni o n'olu bɛ baaraɲɔgɔnya kɛ ɲɔgɔn fɛ ko a kɔni ɲininen don u fɛ u ka se ka bolodi ɲɔgɔnma kɛ joona walasa ni waleya minnu ni o bɛ ka kɛ jikan kasara ye ni a bɛ fɔ olu ma ko pirati acte de piratage ko fɛrɛkɛ olu bɛ se ka dabila cogoya min na ani minnu ye ka se ka bateau ka siraw yɛlɛma ka taa sira wɛrɛw fɛ ani ka maaw minɛ cogo jugu la ka tu u bila fan dɔ fɛ k'a fɔ ko ka wari di u ma ko nunu waleya nunu bɛɛ bɛ se ka dabila cogoya min na BMI ka laɲiniw kɔnɔna la a ko ni ye a ta ka lajɛ san 2018 kɔnɔna la tuguni ko maa 41 u y'o olu de ta ko olu la tunu an bɛ don min na i n'a fɔ bi halisa u kɔni bɛ ka olu kɔni ka maaw wele k'a fɔ ko ka wari di u ma walasa u ka o makofɛlenw bila n'i ye Golfe de Guinée ta k'a lajɛ a yɛrɛla k'a fɔ ko nin yɔrɔ kofɔlen kɔni ko fɛn min ye pirateri ye ko fanga kɔni bɛ ka bonya kosɛbɛ nin yɔrɔ kofɔlen na kabi san damadɔ dugu 17 bɔɲɔgɔn ko olu de bɛ ka bolodiɲɔgɔnya kɛ ani ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ ka ɲininiw yɛrɛ kɛ hali min ni o ye États-Unis kaw ye Amerikikaw fo ka taa a se tubabuw ma ni olu ye Faransikaw ye olu ka se ka dɛmɛ dugu ma cogoya min na ni waleya n'a ɲɔgɔnnaw bɛ se k'a dabila. Ni ne bɛ dansigi kɛ aw ka bi kunnafoniw na ɲɛmɔgɔyaso ye minnu fara ɲɔgɔn kan k'a di an ma an bɛ foli ni tanu lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu sigilen filɛ ka tele ɲɛtaa lajɛ nin wagati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la maliden minnu sigilen don Mozambique jamana kan Nampu la ka taa se Maputo ma n'o yɛrɛ y'u ka faaba ye an ka foli bɛ se malidenw ma nin yɔrɔ kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen na Ala ka sini dɔn kibaru kɛnɛ yir'an na.